Kabini alamisa sɔgɔma Bobo Julasokanw sifin caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ place Tchefo Amoro la. Duna tɛmɛ fanga sigi ka fɔ min bɛ dayɛlɛ Wagadugu sini ni ye o wuli ka jɔ kun ye. Sigikafɔ c'est normal o bɛ sigi ka fɔ ka bɛn Ibrahim bɛ sigi an bɛ taa n'an ka baara ye. Munna o tun y'a ye ko min tɛmɛna o ma se ka foyi fɔ. Sisan ni y'a minɛ sisan o bɛ fɛ ka lajɛ sisan an ka sigi ka kuma kɛ. Kuma ma kan ka k'ale la don. O kan ka sipotali a b'a minɛ ka ɲɛ. Assise na mandat n'u ye kun taara n'u fɛ. Sigikafɔ kan ye ko bɛɛ ra nka min bɛ yen sisan sa o ka filɛ bon ale yɛrɛ ko min kɛra ka tɛmɛ masa saba nin bɛɛ ra nin a ma b'a la ale ra quoi voilà ka banba o ɲɔgɔn kana sɔrɔ. Ni wuli ka jɔ labɛnbagaw olu bɛ kangari gosi. N'a nana taa kɛ assise laban na Ibrahim Traoré ma kɛ président ye o y'a ye ko an ma jɛn n'o ye. N'a nana taa kɛ assise laban na o y'a fɔ ko non k'o tɛ fɛ ka bɔ France ko an ma jɛn n'a ye. N'a nana taa kɛ assise laban na o bɛna taa fɔ ko non ko population bɛ min fɛ olu tɛ n'a ye nin an tɛ se ka jɛn n'a ye. Abibu Ouattara ale b'a hakilinata di mɔgɔw fɛ t'a kan. Burkinabéw b'a miiri k'a fɔ ko ni an ye partenaire dɔw bila ka taa partenaire dɔw ta an ta kunko bɛna ɲɛnabɔ o. Mali ye partenaire dɔw bila o a ye dɔ wɛrɛ ta o mais crise b'o fɛ hali bi terrorisme b'o fɛ hali bi dɛ a ma ban hali bi o. Tiɲɛ don dugu tɛ se ka fonctionner ni partenaire tɛ yen donc tiɲɛ don an ka ɲi ka partenaire ɲɛnamanw sɔrɔ mais an ka ɲi ka miiri an yɛrɛ fana ka armée nin na dɛ. Nin tun ye Alidu Ouedraogo kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso.